Nin ye an ka podcast ɲɛko 79 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Danbele fɛ. Bi sibiridon awirili kalo tile 12 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Filipekaw la. Filipekaw kitabu sura 4 a verset 13. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko ne bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ Krista barika la. Ale de bɛ ne barika bonya. Nin verset ye fanga ani jijali bɔ ye min tɛ ja abada. Mɔgɔw ye minnu ye gwɛlɛyaw wala u bɛ ka gwɛlɛyaw cɛtigɛ nin waati la. A bɛ an hakili jigin ko an yɛrɛ barika tɛ se. Fɛn dɔw bɛ yen nɔ an tɛ se ka olu kɛ abada. Nka ni an ni Krista bɛ ɲɔgɔn fɛ, kulu foyi tɛ yen min ka jan ka tɛmɛ an barika kan. Kɛlɛ foyi tɛ yen ko min ka gɛlɛ an ma. Ciden Paul ka a sɔrɔ kaso la tuma min na a bɛ ka nin sɛbɛnniw kɛ, a bɛ an kalan ko Ala ka sebaya o ka bon wala o bɛ fɛn bɛɛ kelen kelen sanfɛ. I mana kɛ nisɔndiya la o wala i bɛ kɔrɔbɔli la o, kana ɲinɛ a kɔ fewu ko i barika o bɛ bɔ Krista de la. I kana e yɛrɛ ka danw filɛ. Nka i ɲɛ jɔlen ka to mɔgɔ la dan tɛ min na wala dɛsɛyɔrɔ tɛ mɔgɔ min na. Welewelekan ye nin ye ko i ka barika tanya i ka o kalifa matigi ma bi, ani i ka to a ka kɛ i barika ye. I ka nin weleweledakan fɔ ni danaya ye. Ne bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ Krista barika la. Jijali ye nin ye ko i ka taa ɲɛ ni danaya ye, bawo Ala bɛ i fɛ. A bɛ i labɛn ani ka i jukɔrɔmadon, ka i kɔrɔta ka tɛmɛ i yɛrɛ hakilila miiriliw bɛɛ kan. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.